بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمبنا أندريك كلام ربنا فلا ما فويني تلفلا كراف لفلا أوي جمعة كانت هنا تجنير بسكيل ما ولا بيا سبنا كوتش ما كنا نوتش كوتش ما كرا كوتش ما كرا يلا ما كمان دونا كولا أو أمي يلا فو كنا ما بيا نعم باشي تانشلا أمي يلا فو نعم الله سبالة ويتشين أبلاي sabula fɛn bɛɛ dara ale fɛ fɛn bɛɛ b'ale ka se kɔnɔ wa ale de bɛ fɛn bɛɛ kalama a bɛ yɔrɔ bɛɛ waati kelen fana ko n'i taara kaburu la bamananw b'a fɔ seleso ko n'i ma miiri ko n'i ma waju i tɛ waju abada o ye tiɲɛ ye cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko depuis bi ma dan ko n t'a fɛ m'a fɔ depuis ma wolo n ko o tɛ baasi ye a bɛ se ka fɔ ko a ko ne ma depuis bi ma dan a t'a fɛ k'a fɔ ne depuis ma wolo n ko a ka kan a bɛ se k'a fɔ o ye tiɲɛ ko depuis bi ma diɲɛ dan ko kaburu hadamaden su de bɛ don a kɔnɔ a dɔnna ka ɲɛ o a ma dɔn ka ɲɛ o ko kaburu cunna o a ma cun o ji donn'a kan ko diɲɛ de doli k'a fɔ ka taa kaburu la ka kasa mɛn ayi mɔgɔ si ma deli k'o mɛn ko ni kaburu tɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye su dɔ la n'a ma dɔn ka ɲɛ a bɛ toli a b'aw tɔɔrɔ mɛ kaburu la hali a ma dɔn ka ɲɛ ko a kasa tɛ bɔ ko ala ka masaya bɛ kaburu la ni maa o maa m'o jateminɛ dɔrɔn i tɛ jateminɛ tuguni an ko ne fana b'o fɔ André kaburu la e tɛ ne ka kasa mɛn kaburu la wa ayi kasa tɛ yen a ko pourtant su de bɛ don a la depuis wale ni su ma don de a kasa bɛ se bɔ nka su donnen a bɛ kasa t'o la a bɛ ala ka kuma dɔ jira abila ye ko mɔgɔninfin bɔra bɔgɔ la k'a na segin bɔgɔ la n'an donna ni adamaden sara farikolo bɛ taa kalifa ni suturali kɛra ala nana farikolo bɛ yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ de ye o donc ala ka masaya de don ala ka kuma dɔ lawaleyatɔ de don i y'a faamu o de kama n'i taara kaburu dɔ la e t'i kasa mɛn a donna ka ɲasaw a ma don ka ɲasaw i t'i kasa mɛn i y'a faamu ala ka sebaya de don ko su tɛ toli kaburu la o ka ala ka sebaya don ala ka sebaya de don a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka kɛ bɔgɔ ye k'a sɔrɔ ni a kasa ma bɔ donc o ye ala ka se de ye abila ye n b'a kuncɛ ni mun ye ko hadamaden ye fɛn fila ko bamuna ani kasange ko hadamaden ka diɲɛ filɛ o tiɲɛ a bɛ ko daminɛ ni a kuncɛli kofa bila ye adamadenya bɛ daminɛ ni bɔmina de ye sabula o ye bangeni ko fɔ kasange o bɛ fatuli ko fɔ o y'i ka ɲɛnamaya kuncɛlen ye donc a bɛ ko daminɛ ni ko laban ni ko fɔ mɔgɔya yɛrɛ fana kɔnɔ kow ma kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ daminɛ b'a la laban fana b'a la siga t'o la o ko foyi tɛ an yɛrɛ b'a fɔ ten ko banbali jate dɔn kabako i y'a faamu ni ko ka di cogo cogo n'a ma ban a jati dɔn o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ taabolo ye adamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya daminɛ b'a la laban b'a la cogo min na an ka kɛtaw fana daminɛ bolo la laban bolo la awɔ o kɔni ye jagoya de ye o ye jagoya ye donc a b'o de fɔ daminɛ in o ye n y'a fɔ ten o ye bɔmina ye a laban a bila o ye kasange ye parce que o bɛ saya de ko fɔ o y'a bannen ye donc sisan hadamaden tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ je an bɛ ɲinɛ o de ko abila ye anw ye fɛn mun ye a ɲɛfɔli yɛrɛ ka gɛlɛn mais an bɛ se ka tunu adamaden ka ɲɛnamaya bɛ se ka ban ɲɛ kɔmiko kelen kɔnɔ siga t'o la an bɛ ɲinɛ o de kɔ o de kama kuma dɔ kafa ni yaada sugu dɔw bɛ yen nafa foyi t'a la bilen siga t'o la jelikɛ dɔ ko denkundi dɔ b'o fɔ ka ala ka balo ko kuma jugu tɛ dɛ k'aw ka sigi n'a ye don dɔ aw bɛna fɔ ala ka hinɛ a la awɔ o ye tiɲɛ ye abila ni kɔni bangera an bɛ dugawu de kɛ ko ala k'i mɛn si la ala ka balo jelikɛ ko a ko kuma jugu tɛ dɛ mɛ aw ka sigi n'a ye don dɔ aw bɛna fɔ ala ka hinɛ a la o ye tiɲɛ ye o jagoya ye o kɔrɔ ko a bɛ ban a mana mɛn cogo cogo a bɛ ban ala ka balo ɲɛfɔli min ye sɔrɔ la o ye ala ka si jan d'a ma
ya fam am do gala ka shi janda ma ablay ni ala shi janda ma na me chugo abiban sikatola o jeleke ko kuma mo de yira manga digi mola dangalite kuma jugute nga abina fo ko ke chugudu an ganga to an hakili jingala ka fo ko yu kam mo ya mana ke chugu nam i mana ke fama chugu i mana ke setige chugu i mana ke shitige chugu i mana ke shitige chugu don la ba bala gainal don abiba donc mo ko block no wala ni anya blanc kuna ma yere damado kanga keto damado able nam o de ka usola sigi bija tabarakallah aywa bismillah abla bien tane sikatola no vono kalo ekle muka ane flastro samba flani mugani kele o fasri bawo semeni ke fasri gafo kuno nam amna la yefrete fole mi kasika kuma bado nyefo mugo yo wasa family kasika so kudo lable tabarakallah amma damene l'indicateur de renouveau ale mun fo bi so modana ala jida ka foko Tomoktu nega dugule we ko mangando be sigidala mo gon nyonche ablay kuno ajugara ko ma do sara ko ma fla sara ma wolo la banada don kat don nani jugera nawo ko agelera ko sube arabu ni fimo ni nyonche no ablay amido ke alaka atu kuma ka ke jona wasa ko kana tanya ablay ma jemanu de bitoka bin fimo ka donc si dans demusan de murit la ko adama tamana san ko tison parce que kunu fajiri fe ba man ci fla de tara boutique tigi do ni karaba ka kindo la ba fa baraju demusan fana boro ko adama tamana ko dongo do ma fi mawdu fa ma jemati fa ko ti jeno etuguni o ye ma jema folo mu kumbe ko ni yo da ko lo sebe ko da fo sara donc mangam bora so ka bor mal fa fi ma fana ko tison dugu la fo gouverneur ni militaire borakana da ko de kara kunu suraka nun be ko butugu da dugu be taraso donc fima de ko sisan ko lu segena ko uliti jena e tuguni ko ni bingani kara fima kelenka o mobile tara ko jema kelemi tola de ko tasara juru o dum na kara jema mani donc jema no nyema ko wuli jatemna ka kala jona ako nga dasa jona aga dasa la sino de besoin de fole ko sisan avec ta juru sara ni fato se kula kana o bu yere la kana ko ni ma fima kelen fara ou ma kelen fima kelen ke mobile tara jema ko signa ya ke jema kelen bi fa mobile kelen bi mina jema kelen na ni dugu sera wala aka gele aywa jema na nyema tulo bana ko wuli kujo yanna ka ta ka ke dambole o tewa voilà o de kera kunu aywa muruti de kera kunu muruti do parce que abina ko badde ne be kinike sikatola o ni nyamgo fana usika ko laje abike tani voilà o ka jatemna ka wuli kujo kono usika ko laje voilà ni kudo balaka ke ni clemala de do ka wuli ka kumejuna bien o de kausa kulugani ko sigida mo do tamana ko ka nson ko ajira conseil de cercle président ka tableau do la ko uluma be cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition ko na chimi gota nyanyi ko ajira ka foko utna usendo assise nationale de la refondation kono madame si kajatu so ko ale konye aka tien mun ma fe ka fo chuel ko kala maygaye aka barado tabula jango ka nyesi politique mo dowma ko atebe jango mouvement démocratique mi rafa mutale ke la khana bala stratégie la ko do fri boluma mo ta mo lo no carrier ka jini tay ko ale konen jenna ka ban pe wablay tay ne ay maji ka jini tay fo ka sisi yaw to be kala ne ka kurunye sikatol info matin docteur Choguel ko kala mayga anye be ale jabari la noko akoni tasma do mugula abla ndan ka tasma do mugula ko ni démocratie jatemne ka ba damne fo se bima ko wala mun malaka ke bi démocratique ko ne ajira ka fo ko tasma do na furba mugula abla nam assise nationale avec foroba nini otewa aywa sikatola ay mi fo sisa mesego ka ko no ka jatemna ni hakliye amin sabula jamana yimbe yoro mina sisa ko foy kulo mangele ko fitini miseke ko bay mo ko jatemne nyamgo fana ku jojor la kengren nyana ni ko fitini mala kana luka kumbe juna awo assise nationale de la fondation ko cadre des partis politiques ko lutita nga ko tonjama me kulin kono ko lu nata la sigi bayin kene ka ablandan l'indépendant
ale kɔni y'a sɛmɛtiya k'a fɔ ko Bagineda mairie ni o ye saliya ye ko ale kɔni datugura ko san 5 kaso ka sababu kɛ ko a ye dankari kɛ foroba nafolo la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ banque ni waribon ka lafasa tɔnba 2 n'o ye Sinabɛf ni FENPECAB ye ko olu kɔni bɛ labɛnna k'u bɛna taa baarabila tile 3 baarabila k'a daminɛ sini la Abilandan Aliou Boubacar Diallo ko a bɛ to ka don mɔgɔ dɔw jigi kɔrɔ Kayi mara kɔnɔna na ko ni y'a siɲɛ 2nan ye a bɛ to ka o lajɛrɛ min kɛ ko a jira k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko a bɛ n'i jɔ ni olu ka san musaka ye l'essor faso ka fasiri ko colonel Assimi Goïta ko ale kɔni b'a la ka politikimaw lamɛn wasa min b'a to jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka cɛmancɛ fanga in ka se ka tɛmɛ cogo ɲuman na kita pèlerinage ko nin kɔni kɛra bato ɲɔgɔnkunbɛba ye min ɲɛsira bɛn sabatili ma Mali jamana kɔnɔ ko jagoko minisiri ale fana ye latigɛ dɔw kɛ ka ɲɛsin balofɛnw sɔngɔ ma min b'a to maaw bɛ se ka lafiya cogo min na farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la nganaw ka kɛnɛba ko stade malien de Bamako ale kɔni sina sumana AS Douane fɛ filanin bɛ fu ani fu donc belebeleba ma se fitini na ayi a faamu donc fitini kolo gɛlɛyara a bɛ fɛ ka kolo gɛlɛya les échos wuli a sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko a kɔni ɲinina jagokɛlaw fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye latigɛ minnu ta bolofɛnw sɔngɔko la ko maaw k'a ɲini ka olu kɔni labato min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ pèlerinage ni y'a ta ko 50nan kita ko min kɔni laɲinina o de ye k'a fɔ jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka bɛn ko ɲinanta in bilara o de hukumu kɔnɔ Abilandan le républicain républicain y'a sɛmɛntiya k'a fɔ fasodenw cɔla tɔn minnu bɛ wuli ko société civile n'u da bɛ kalata kow la k'olu kɔni ye a ɲini k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka kalata baara boloda cogo min ye kurunogaramu ye min bɛ se ka kɛ u k'o ɲɛfɔ maaw ye o de hukumu kɔnɔna na a na dɔn yɛlɛma minnu fana kan ka kɛ n'o ye réforme ye o fana waatiw bɛ dɔn ani kalata yɛrɛ fana denw bɛ dɔn min bɛ tali kɛ madame Sikatu So ko wuli min kɛlen don sisan mouvement démocratique nɔfɛ ko a tɛ bɛn ko cɛmancɛ fanga tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ o taabolo ninnu kan min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta ko a kɔni fana ni politiki tɔnw ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ minnu hukumu kɔnɔna la a ɲini ka f'u ka sɔn ka na assise nationale la nka ko u banna min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Usena Mio Gindo ko a kun ɲinina k'a fɔ dɔw b'a fɛ ka ta ka tunu ni a ye ka jagoya minɛ ka taa n'a ye ko laɲini min kɛra ko a ye a ko lase sariya tigilamɔgɔ ma jalakili sɛbɛn dɔ ko a ye o kɔni bila wasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ sariya fɛ le malien ko Bakari bɛ kiribulon na bi a bɛna kiri min bɛ tali kɛ cour d'assises ka sariya kelen ka nɔ minɛ k'a fɔ ko a ye dankari kɛ foroba nafolo la se fo wari miliyari 9 ani ko o de kuma don sariya ma nɔ minɛ dɛ sariya y'a jalaki sisan ni kiri kɛra wa a jalakilen don k'a fɔ ko dankari kɛra nafolo dɔ la a ka mara kɔnɔ se fo wari miliyari 9 ani kɔ kuma bɛ o de nɔfɛ Abilandan ko gendarmerie la ko colonel Hassan Aga Fagaga ko ale ye walan sɛmɛ ka bɔ gendarmerie la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ synergie 22 n'o ye fasodenw cɔla tɔn dɔw ye o y'a jira k'a fɔ olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ cɛmancɛ fanga ni lasigiba minnu kan ka kɛ olu taabolo la Abilandan an b'a kuncɛ le challenger ala jira k'a fɔ banque ni waribon k'an b'a la ka taa sira min kan o ye tile 3 baarabila ye min bɛ daminɛ sini awɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ musaka min bɛ to ka di kunnafonidilaw ma n'o ye aide à la presse ye ko sanba 219 ni sanba 220 ta ma se ka di ko u ka wariko in ɲɛnabɔ ko a bɛ n'a fɔ wari in ŋanamunen don maa dɔw fɛ Abilandan min bɛ tali kɛ tɔnsigi dɔ fana tun bɛ sen na min bɛ wele ko séminaire ka ɲɛsin bɔnɔgɔla fɛɛrɛw ani système des nations unies olu ka baara kɛcogo ma ko technologie bɛ stade mɔgɔ kɔni ye hakilila min ni wulikajɔ min kɛ ko a sabatira u bolo Abilandan sɔgɔmada in na kunnafoni teli kumabɔ ye nin ye tubarikala n y'o minɛ tilegɛn na i tɛna walawala
ni ala sɔnna a ma ka fɛsɛfɛsɛ an ma ne do kuma ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka faamali sɔrɔ a la ka fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ ka walawala ni ala sɔnna a ma ni ko tɛ di bamanankan mɛn de fɛsɛfɛsɛ ni walawala o tɛ kelen bon ɲɛfɔcogo fila don u ka surun ɲɔgɔn na a ka surun ɲɔgɔn na awɔ nka i n'a fɔ fɛsɛfɛsɛli o ye ka ka bɔ ɲɔgɔn na a sɔgɔ bɛ ka don f'a womisɛnw bɛɛ la Allahu akbar ka walawala don mais n'a walawalala i bɛ se ka i b'a bakuruba fɔ cogo dɔ la naamu ka ɲɛfɔli kɛ walasa maaw ka faamali kɛ a la kumaba kunda tubarikalla awɔ a faamuna bana Andre juma do ne ko coup d'état kɛra coup d'état fɔlɔ mun kɛra a kɛra Musa fɛ a kɛra Modibo la ni hakili b'a la a kɛra novembre kalo tile 19 o tɛ juma ye tɛmɛnen wa 19 novembre 68 awɔ 19 novembre 20 21 22 tile saba dɔrɔn olu ye gouvernement sigi o kuma u labɛnnen kun don dɛ ne t'o dɔn dɛ tile saba dɔrɔn le 22 novembre 1960 tile saba dɔrɔn olu ye gouvernement sigi ko premier gouvernement provisoire du Semelen et le Yoro Diakité. Yoro Diakité était un capitaine. Donc, président du gouvernement, capitaine Yoro Diakité. Ministre chargé des Affaires étrangères et de la coopération, Jean-Marie Koné. Ministre des Finances, du Plan et des Affaires économiques, Louis Nègre. Ministre de l'Industrie et de l'Infrastructure, Mamadou Av. Ministre des Transports, des Travaux publics et des Télécommunications, Dr Henri Konanté. Ministre de la Défense nationale, capitaine Charles Samba Sissoko. Ministre de l'Information chargé de la sécurité, chef d'escadron Bala Koné. Ministre de la Justice, Ibrahim Massal. Ministre de la Santé publique, Benkini Fofana. Ministre de la Production, Zanga Koulibaly. Ministre de la Fonction publique et du Travail, Boubacar Diallo. Ministre de l'Éducation nationale, de la Jeunesse et des Sports, Yaya Bagayogo. Secrétaire d'État aux Affaires sociales. Ministre de l'Éducation. Ministre de l'Éducation nationale, de la Jeunesse et des Sports, M. Yaya Bagayogo. Coup d'état kɛra k'ale to yen nɔ. Ah oui, coup d'état ma sɔrɔ ale tɛ. Ah d'accord. Ministre secrétaire d'État aux Affaires sociales, Madame Cissé Né Inna Sissoko. Ale de muso fɔlɔ mun donna gouvernement Mali la. Maintenant, président directeur général de la Banque de développement du Mali avec prérogative qu'on appelle maintenant rang de ministre, Tchoulé Mamadou Konaté. Voici le premier gouvernement de Moussa Traoré après la chute de Modibo Keïta. muso fɔlɔ donc Modibo ka waati la muso ma deli ka kɛ ministre ye Modibo ka donc waati muso fɔlɔ min donna segin a tɔgɔ kan Madame Cissé Né Inna Sissoko. Ne Inna Sissoko. Ale de ye muso fɔlɔ mun donna gouvernement la Mali quoi. Mais ni gouvernement la n'i y'a jateminɛ Modibo ka mɔgɔ kɔrɔlen tɔw b'a la mun ni Modibo ma kan kelen fɔ fara ɲɔgɔn kan o Musa ninnu wele k'u fara u kan k'u ka gouvernement former pour que ka mɔgɔw sɔn u la o fana bɛ kɛ. maa jugu fana. Maintenant n bɛna kuma kelen fɔ ye coup d'état kɛra bɛɛ taara maison du peuple la fɛn bɛ yen na haut conseil de collectivité bɛ yɔrɔ min na o de tun ye chef du Semelen ye bɛɛ taara coup d'état ɲɛna an b'aw kɔ an b'aw soutenir fo mɔgɔ kelen. O jɔn. A école karamɔgɔ ma sɔn ka taa bon o kɛlɛ de école karamɔgɔ ni Musa cɛ fo Musa bina bɛɛ taara fo école karamɔgɔ olu ma sɔn ka taa donc o fulufulu de tora olu ni Musa cɛ fo Musa faga bina. Lawale karamɔgɔ kelen ninnu m'a minɛ de Alifa ninnu bɛɛ kun tɛ lawale karamɔgɔ ye. Ayiwa e de ko tɛ voilà o y'a faamu bɛɛ taara fo olu donc o de tun tora u cɛ o ma se ka tɛmɛ olu fɛ hali bi. Ayiwa a kɛlɛkɔrɔ dɔ fana bɛ yen nka an m'an da ma sonyɛ k'a fɔ mɔgɔw ye Choguel fana ni mouvement démocratique ka kɛlɛ bi kɛlɛ tɛ an k'a fɔ maaw ye depuis 26 mars n b'o dɔn kabi 26 mars kɛlɛ parce que ale ko ale ye Musa tiɲɛ tagaba ye dɔ di ko an tɛ Musa fɛ voilà donc se ka ɲɔgɔn faamu mɔgɔ caman ɲinɛnen don a yɔrɔ kɔ nka kɛlɛ in bɛ kabi yen donjan kelen don siga t'o la donjan kelen ma Musa to yen cogo min na a bɛ n'a fɔ donjan kelen wulilen don Choguel fana kɔ nka an ka jateminɛ n y'a fɔ ten u b'u yɛrɛ Mali ko an ka Mali lajɛ fɔlɔ an kɔni b'u filɛ voilà ne ko mun dɔn an ka faso bila fasodenw ɲɛ voilà ne yɛrɛ ka kuma o de ye u ka nin kɛlɛ ninnu to yen jamana in barika dɔgɔyalen don kosɛbɛ an kana tɔ tiɲɛ a banna k'a fɔ u ka miiri ɲɛmaaw bɛ taa jamana bɛ to kanbɛn Ala ka don wɛrɛ jira an na